Bismillah, Limire TV sanfɛ walasa ka kunnafoni aw ka kunnafoni a bamanankan ni a waati sele Limire TV sanfɛ an bi boli biribiri ka taa Algérie kaw fɛ yan nɔ ya bɛna fɔ ministre ma ko premier ministre de l'économie et des finances n'o ye Niger kaye n'ale tɔgɔ ye ko Mamadou Lamine Zeini ale kɔni ye wuli ka jɔ kɛ ka taa Algérie kaw fɛ yan nɔ ka taa baara la baara min ye jɛ ka baara ye Algérie ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ o baara ninnu kɔni kɛra hukum caman kɔnɔna na wa i bɛna ye a ma dan baara in ma dɔrɔn a ye wuli ka jɔ kɛ ka taa u ka baarakɛyɔrɔbaw dɔ la i n'a fɔ a bɛ fɔ min ma ko musée des martyrs o fana kɔfɛ a taara conseil économie la o fana kɔfɛ a taara u ka misiri belebeleba min bɛ Algérie kaw fɛ yen nɔ a taara o fana lajɛ Alger yen nɔ o fana kɔfɛ u ka wuli ka jɔ n'u ka baaraw kɔni kɛra sababu ye k'a to Niger jɛkuluba in ou bien a bɛ se k'a fɔ ko Niger baarakɛ ɲɔgɔnba ninnu n'o ye premier ministre n'a ka jamakulu olu kɔni u ye baara caman kɛ u ye fɛn caman ɲɛɲini ka fɛn caman ɲɛdɔn Algérie ko la min bɛ se ka to u bɛ se ka Niger ani Algérie olu jɛɲɔgɔn baaraw an'u ka taabolo ka se ka u lafasa ɲɔgɔn fɛ min bɛ se ka to lafiya bɛ se ka na o jamana fila bɛɛ lajɛlen jamanadenw kan ani o jamana fila yɛrɛ kɔnɔ. N'an bɔra yen nɔ an bɛna an ka Mali kɔnɔ précisément jamanaba in n'o ye fasoba Maliba premier ministre Ousmane Sonko n'ale ye Sénégal premier ministre ye a kɔni kunu tɛnɛ tubabukalo tile 12 utukalo san 2024 a ye wuli ka jɔ kɛ ka na Mali kɔnɔ min bɛ se ka to ale ni Mali premier ministre ani Mali den bɛɛ lajɛlen minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ Mali fanga baara la u bɛ se k'u tigɛ ɲɔgɔn ma ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ o hukumu kelen kɔnɔna na a ye kuma caman fɔ kuma minnu ye hakilisigi kumaw ye ka ɲɛsin an ka jamana in taabolo ma Ousmane Sonko y'a jira k'a fɔ ko ale de kun y'a fɔ waati min na CEDEAO kɔni ye gɛrɛn tɛ sigi Mali da la n'a bɛ f'a ma ko embargo k'a jira k'a fɔ ko ale tɛ jɛn n'a ye bi a tɛ jɛn n'a ye sini ko farafinna yɛrɛ ka datugu farafin dɔ da la farafinna jamana dɔ da la k'ale tɛ jɛn n'o ye wa a ko hali sisan ale b'o hakilinaw kɔnɔna na Ousmane Sonko y'a jira fana k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen sa k'u bɛ k'a fɔ k'ale de ko n'ale kɛra i n'a fɔ président ye k'ale bɛ bɔ a bɛ fɔ min ma ko CEDEAO kɔnɔ k'ale ma deli k'a fɔ maa ye wa ko a waati dɔ la mɔgɔw de tun bɛ k'a fɔ k'ale ko komi ale ka parti kɛra i n'a fɔ parti présidentiel ye Sénégal k'ale ka i n'a fɔ parti in kɔni ko o bɛ ka ɲini ka na AES la n'o ye ni Sénégal ye k'ale m'o kuma fɔ maa ye k'o ye bɛɛ lajɛlen maaw ka hakilina ye wa ko waati min na CEDEAO mɔgɔw u ye wulikajɔ kɛ k'u bɛ taa Niger ka taa kɛlɛ kɛ Niger bɛ se ka to bɛ na ni Mamadu Bazoum ye k'ale y'a fɔ ko o tɛ ɲɛ ko a sɔrɔ ale tun bɛ a ka kaso la cellule kɔnɔ kaso kɔnɔna na k'ale y'a jira k'ale tɛ jɛn n'a ye bi ale tɛ jɛn n'a ye sini ko Sénégal ko ka fara maaw kan k'u ka na kɛlɛ kɛ précisément jamana dɔ tɔgɔ la ka na tiɲɛni ta k'a ɲɛsin jamana dɔ ma ou bien a ka gɛlɛya ta k'a ɲɛsin jamana dɔ denw ma k'ale y'a fɔ k'ale tɛ jɛn n'a ye bi ale tɛ jɛn n'a ye sini wa o fana kɔfɛ k'ale kɔni ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye koyi fɛn kelen pewu don farafinna bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka k'i kelen min bɛ se ka to gɛlɛyaw an k'u ta ka bɔ ɲɔgɔn da la ko o de y'ale ka miirina n'a ka hakilina bɛɛ lajɛlen n'an bɔra o la an bɛ taa précisément bi n'i ye bi ta k'a lajɛ an ka jamana in kɔnɔ a bɛ fɔ jɛkuluba dɔ ma ko le programme de développement d'urgence olu kɔni ye sigiba kɛ sigiba in kɔni a kɛra yɔrɔ min na sa fɔ ma ko hôtel Salam o kɔnɔna na sa u y'a jira k'a fɔ ko baara in a kɔni kɛra projet dɔ hukumu kɔnɔna na o projet in ye baara kɛ jamana in kɔnɔ san 4 wa projet in kɔni bi kɔni a kuncɛlaw baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra n'atelier de clôture dɔ ye n'o o kɛra sababu ye sababu mun gawukaw nana la a bɛ fɔ minnu ma ko Bandiagara Bankas fo ka taa fara Moti ka taa fara Tombouctou o ka caman fana nana la o tuma na sa kunnafoni minnu sɔrɔla nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na maa min cira an ka jabarani tɔgɔ la n'o ye Amadou Sala Touré an ka jɛ k'a ka sɔrɔtaw k'o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ne tɔgɔ ye Ousmane Issa Traoré que ne ye kunnafoni dila ye projet in kɔnɔna la projet min n'a fɔ ma ko PDI ye projet min bilala sen kan Union européenne ka dɛmɛ kɔnɔna na san 4 projet de kun don donc an b'o kuncɛ baara de la bi projet in kun bɛ dun ka fa sabatili ani bɛn ni kelenya Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali kɔrɔyanfɛ bolo kan gɛlɛyaba bɛ yɔrɔ min na projet in tun bɛ olu de kun kan ka taa Gawo ni région Segu région dɔn ani Mopti région projet in tun bɛ ka dɛmɛ min las'u ma fɛn o fɛn bɛ se ka dun ka fa sabati u bɛ taa sɛnɛ taabolo la bagan mara b'o la jɛgɛ mara b'o la
o n'a ɲɔgɔnnaw caman ani sɛmaraw min b'a to hali ni projet taara dugulamɔgɔw yɛrɛ bɛ se k'u wasa don baara in na kosɛbɛ projet tun b'o de kan san naani kɔnɔna na baara camanba kɛra parce que gɛlɛya tun bɛ yɔrɔ caman na musow degera bololabaaraw la hali projet talen kɔfɛ o bololabaara ninnu u bɛ tɛmɛ n'o baara ninnu ye bagan n y'a fɔ n ko bagan maraw b'o la ani jɛgɛ maraw yɔrɔ o fɛn ninnu o minɛnw caman dilanna ka d'u ma donc hali projet talen kɔfɛ u bɛ continuer ni bagan mara ninnu ye u bɛ continuer n'u ka jɛgɛ mara ye ani bololabaara u degela bololabaara minnu na u bɛ continuer n'o bɛɛ ye donc bɛɛ ye projet ka laɲiniba dɔw ye olu bɛɛ sera ka sabati o kɔfɛ baloko dɛsɛ tun bɛ yɔrɔ minnu na projet nana ni balo caman ye k'a di mɔgɔw ma o tɛ gɛlɛya ban sa nka a bɛ dɔɔnin bɔ a la o b'a to u bɛ se k'u ɲɛsin baara wɛrɛw ma k'a sɔrɔ balo ɲini tɛ sans o estimatif la bénéficiaire na a bɛ taa fo mɔgɔ ba 2 ni kɔ la minnu sera ka projet ɲɛsinna minnu ma kosɛbɛ kosɛbɛ a ka ca mɔgɔ ba 2 ni kɔ ye o ka taa Moti mara ni Segu mara ani Gawo mara ani Tombouctou mara n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa Moritani fana commune dɔ b'a la n'an b'a fɔ o ma ko Fasala o tɛ Mali fɛ nka an n'olu fana bɛ baara kɛ parce que olu o commune bɛ dɔn fo Gawo kɔnɔna na o de kama Mali kɛlɛ in na malidenw dɔw bɔra yan nɔ ka taa o yɔrɔw la o Moritani Fasala commune na o de kama projet in ye Fasala fana ta ka fara kan walasa maliyɛn minnu bɛ yen olu fana ka se k'a sɔrɔ. Ne tɔgɔ ye Mohamed Sidi Yatara Kubolere. Alors projet in ni o bantola filɛ nin ye i bɛ se ka mun fɔ n ye témoignage la a ko la. Projet mun banto filɛ nin ye sisan comme Achi nana Lere a ye dɛmɛ kɛ san 4 kɔnɔna na san o san a bɛ diliko 3 de kɛ diliko 3 in coupon kelen bɛ valeur ye 12,000 mais i tɛ wari di mɔgɔ ma i b'a balo de balo siya mun ka di i yɛrɛ ye i b'o de ta o bannen kɔ i y'a ɲininka ko ni mɔgɔ min b'a fɛ k'i dɛmɛ mun kɛ an ye commerce ta an ye bagan mara ta an ye sɛnɛ ta y'an dɛmɛ sɛnɛ kɔnɔna la y'an dɛmɛ bagan mara la y'an dɛmɛ commerce la o kɔfɛ tuguni i ye G100 créer G100 ni i y'i dɛmɛ ka ɲɛ maa yɛrɛ bɛ se ka commerce kɛ ka denmisɛnninw balonko cogoya k'o ta o kɔfɛ i ye avec créer avec an ye nafaba sɔrɔ a la parce que an bɛ wariw fara ɲɔgɔn kan n'a diyara i b'a ta i bɛ baara kɛ n'a ye 3 mois i b'a sigi mɔgɔ wɛrɛ b'a ta ayi Achi a nafa tɛ se ka fɔ ka ban a tɛ se ka fɔ ka ban yɛrɛ de mais a bannen bɛ gɛlɛya jumɛn de s'aw ma bi an bɛ yɔrɔ min na a bannen ye gɛlɛyaba yɛrɛ de s'an ma parce que bi an bɛ dɛmɛ fɛ yɛrɛ de kosɛbɛ kosɛbɛ parce que sisan de déplacé caman nana Lere projet tɛ yen déplacé min nana i bɛ jigin anw de kan an b'i balo cogo di a balonko ka gɛlɛn o welekan dɔ bɛ wele ka ɲɛsin faamaw ma min bɛ lase faamaw ma an bɛ dɛmɛ fɛ pour que an bɛ se k'i déplacé ta cogo min pour que déplacé yɛrɛ ka nafa sɔrɔ parce que déplacé sɛgɛnnen don dɛ surtout Lere cercle. Madame Tambura Awa Tambura matran a tigi la ka bɔ min ka bɔ Mondoro mara la awɔ alors bi projet min kɔni y'aw dɛmɛ san 4 kɔnɔna na a projet kɔni bɛ ban bi i bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna projet ko in na an bɛ se ka dɔ kɔni fɔ parce que an ye dɔ sɔrɔ an ye an tun bi fɛn na an ni an ka mɔgɔw kuma t'an fɛ foyi tɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ fulaw ni kadɔ sisan an bɛɛ kɛra mɔgɔ kelen ye an bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ don an bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ o bɔra la polisiya min nana u ye fɛn caman fana kɛ an na an ka denmisɛnninw minnu tɛ balo ko sara minnu b'u la u y'an ka kɛcogo jira u b'a la ka den dɔ di hali sisan n'u taara an bɛ se k'an yɛrɛ débrouiller k'an ka denmisɛnw labɔ o la o fana wɛrɛ fana bɛ yen an ka jamana bɛɛ sigilen bɛ yen muso ka tɔn sigilen bɛ yen cɛw fana bɛ yen nɔ an ni fulaw ni kadɔ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ kunan fɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ jɛ ka an ka ko bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛn tɛ tɛmɛ nin kan vraiment an ka bɔ projet ni an b'o remercier kosɛbɛ an ka maternité fana nana ne ye matron ye tigi la yanni u kana hali foyi t'an kun sisan fɛn bɛɛ de b'an ka maternité kɔnɔna na fɛn bɛɛ donna la minɛnw donna la baarakɛlaw donna la an bɛ fɛn bɛɛ n'an ye fɛn bɛɛ ɲininka u bɛ n'a ka di yan fura bɛ yen mɔgɔw bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen. alors mais n'u taara aw bɛna gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ n'u taara
u banje u ye hakili ɲuman fana di an mɔgɔ bɛɛ ma n'u taara kansɔrɔ in na u bi musow lajɛ yɔrɔ kelen ka hakili d'u ma u bi fan fana cɛw fana dɔ yɔrɔ kelen ka hakili d'u ma u b'an ka suwa fana ɲini an bolo ko min ka d'an ye an k'o kɛ an b'o f'u ye u bɛna o fana débrouiller k'a ɲɛnabɔ an na. aw ka dɔn dɔrɔn k'a fɔ ko Lumière TV bi yan ka kunnafoni di maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma foli an b'a lase maa o maa minnu bɛ k'a to ni i n'a fɔ kunnafoni ninnu an bɛ se k'u lase aw ma i n'a fɔ Fatumata Ɲani Batuli a n'a dɔgɔnin Binta Ɲani fo ka taa fara Mamutu Tarawele n'u b'a wele ko Mamutu Tarawele ka bitigi n'u b'a wele ko Yelen électronique chez Mamutu Tarawele ale fana bɛ an ka maaw la foli an b'a lase u ma ka tila ka wele bila maa wɛrɛw ma olu ka dɛmɛ min bɛ se k'a to baara in an bɛ se k'a kɛ ka se a dan na ou bien k'a kɛ a kɛcogo ɲuman na an bɛ a fɔ na dɔrɔn k'a fɔ ko maa min tigɛ kun bɛ caméra la o de ye funu ye Jumasi Amadou Sala Touré ne de kun bɛ ka nin journal présenté aw ye a y'a kan mɛn n'Ala sɔnna ma sini an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan n'Ala ka jɛ ye. Balimakɛw n balimamuso électronique de jɔyɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sokɔnɔminɛnw misiri kɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe. Hatɛ Fune Dumasi chez Mamutu Tarawele Yelen électronique a filɛ nin n'i bɔra Mɛmugu sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre Mabile fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ Yelen électronique chez Mamutu Tarawele i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ bɛna se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ bafule, guitare, lampadaire, chaise, micro, piano b'o la, batterie, ampli, microphone fo ka taa se lumière ma. Maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔ n da o tuma na sa boli biribiri i ka taa se Yelen électronique chez Mamutu Tarawele ka yɔrɔ la. N'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ. O ye cɛ ye Fune Dumasi o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Tarawele ka yɔrɔ sɛgɛrɛ Yelen électronique. Hatɛ.